An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔ tuma bɛ bi bɛ tali ka tarata la tarata min na bɛnnen bɛ nazara san kalo 6nan ye juin kalo ye bi y'o tile 29 ye ka bɛn 2021 san ma farafinkalo bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ farafinkalo bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ tali kɛ furanjɛla kalo la an b'a la k'a fɔ bi o tile 19 de ye jate la san kalo 11 na don hijira san 1442 san dugaw de bɛ kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ kawlana ka fɔ an ka jamana kɔnɔ na min ye ka dɔn k'a fɔ kunungo kunnafoniw na Mali kɛlɛkɛcɛw olu ni faraɲɔgɔnkulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ wele ka dɔn k'a fɔ n'o ye marifatigi jɛkulu ye olu ka faraɲɔgɔnkulu k'olu donna i ka dɔn k'a fɔ Kidali kɔnɔna na o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔ bi kunungo Mali ministre min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ ministre ɲɛma na ale tun bɛ kunnafonilaw tɔgɔ la du kɔnɔna na kunungo o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli ko la Mali kɔnɔ bi bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ɲininka la basigi o b'an ka jamana sɔrɔ cogo jumɛn de la kunnafoniw ye ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna ka kunnafoni la kunbaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasema balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali ala k'a ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a dɔn k'a fɔ ministre min bɛ n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ bolimafɛnko sirabako o matarafali ma o ministre min tun bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye tali ka maganfil dabo la ale ni ka dɔn maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ sirabako ma o tun ye ɲɔgɔn ye o lajɛrɛ kɔfɛ u da sira ma fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ o kumaw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a tun yɛrɛ la k'a fɔ komi i ka dɔn k'a fɔ sira musaka minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu bɛ matarafa an ka jamana kɔnɔ na k'o ka ca ko ka belebela bɔ a la o kumaw kun fɔra nka o n'a tabalilen kɔnɔna na maaw ma ka dɔn k'a fɔ taama bɔ sisi ma bɔ k'o ko to sen na n'a ma ɲɛ k'a fɔ ministre taara o nɔnabila kɛra ministre ye ko kura n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ danbɛlɛlakaw furumuso Madina Sisogo mun ni mun de kan ka kɛ sira matarafabaw n'ale bi u bɛna ɲɔgɔn ye o ɲɔgɔn ye kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ka fɛɛrɛ balalen tigɛ mun de kan ka kɛ bi basigi ni lafiya la fɛɛrɛ jumɛn de kan ka kɛ o bɛna kɛ lajɛrɛba kunba de an bɛ dugawu de kɛ u bɛna bɛn fɛn min kan min da ka di Mali la ala ka kɛ ten n'an bɔra ye an b'a la k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na bi bɛɛ lajɛlen bɛ k'i yɛrɛ ɲininka kunungo an ka jamana kɛlɛkɛcɛw olu ni marifatigi jɛkulu ka faraɲɔgɔnkulu min bɛ yen an b'a la k'a fɔ k'u fara ɲɔgɔn kunungo Mali kɛlɛkɛcɛw olu donna Kidali ma caman bɛ k'i kɛ nisɔndiya yira sen fɛ o min kɛlen filɛ yalima o ye ko kunba ye wa fasoden dɔ b'u hakili la ko sen fɛ an ka daw lamɛn. Ne ye Mamadu Traoré parti politique min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma union an k'an bolo di ɲɔgɔn ma o ɲɛma ye n ye ɲɛma dankan ye coalition des forces patriotiques ko fɔ o kɔnɔna la an y'a mɛn k'a fɔ ko an ka wolomasiri tabagaw dɔw donna Kidali k'u talu u jabala la o ko in a kɛla nisɔndiya ko ye an bolo nka anw bolo wolomasiri tabaga fila man ka sɔrɔ jamana kelen kɔnɔna la n'an ka wolomasiri tabagaw bɛ Kidali kan ka lakana olu de fɛ a bɛ fɔ min ma ko maramafɛn bɛ minnu bolo n'a bɛ fɔ o ma nansarakan ko désarmement démobilisation a ɲininen don bi accord d'Alger kɔnɔna la o baara in ka waleya maramafɛn jugu bɛ minnu bolo u k'u ta bila jamana wolomasiri tabagaw dɔrɔn de ka kan ni marafafɛn tali ye an yɔrɔ min na i ko bi an kan ka bɔ nin ko ninnu kɔnɔ dɔ kɛra la ten nka o tɛ se ka kɛ fiyewu fo wolomasiri tabaga kelen dɔrɔn de ka sɔrɔ jamana in kɔnɔ an bɛ a hakili d'a kan k'a fɔ ko don nataw la a bɛna kɛ o siya la ka d'a kan o de bɛ se ka na ni bɛn ni kelenya ye jamana kɔnɔna la. Faamaw ka kunnafoni n'o k'a fɔ ko armée min bɛ wele ko reconstitué CMA b'o la plateforme b'o la an yɛrɛ ka force nationale fana mɔgɔw dɔw b'o la k'olu fara ɲɔgɔn kan ka taa Kidali ko u sera Kidali ne kɔni bolo o ye fɛn min ye munna fɛn ɲuman don parce que n'i y'a lajɛ bi k'a fɔ ko armée bɛ ka taa fan bɛɛ fɛ surtout Kidali fɛn min bɛ Kidali an bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko yen ni dugutɔw man kan sabula ko caman de bɛ yen nɔfɛ n'u u seginna ka taa yen tuguni an hakili b'a la u dalila ka taa mais n'a fɔra k'u seginna ka taa bon an bɛ se k'a fɔ fɛn ɲuman de ye parce que u b'a lajɛ k'a fɔ toujours u bɛ Mali dugukolo de kan an ka choix ye u ka sécurité assurée Kidali dɔrɔn de kana fɔ Tɔnbukutu kana Mopti o min ye centre ba ye donc kana Gawo ninnu o kɔni de y'an ka laɲini ye. An b'a la k'a fɔ ni tun ye fasoden dɔw kan ye o kɔfɛ Gawo sifinnakaw ka denmisɛnninw tɔgɔ la
amai maman ale yɛrɛ b'a hakila di ko in ka an ka lamɛn. An yɛrɛ ka yeli la mun kama nin bɛɛ b'a la ka kɛ depuis problème daminɛna fo ka na se bi ma i b'a fɔ ko Mali kɔnɔ Mali sécurité d'état mun jɔlen don ni information ye kibaruyaw ka lakanani ko dɛmɛ kosɛbɛ a kow la renseignement fan fɛ i b'a fɔ ko u tɛ baara kɛ u b'a fɔ k'u tɛ jateminɛ kɛ u tɛ analyse kɛ u tɛ se k'a dɔn mun b'a la ka kɛ jamana kɔnɔ c'est-à-dire u ye banbanci ninnu to yen u y'u infiltrer ka ɲɛ u y'u sigiyɔrɔw ɲɛ u ka daga u bɛ yɔrɔ minnu la u y'u sinsin ɲɛnama de telle sorte que foyi tɛ se ka taa k'u bolo da u b'a bɛɛ kalama u bɛ mɔgɔw ka mouvement kalama maa minnu b'u fɛ minnu t'u fɛ u b'a bɛɛ de kalama donc waati o waati ni sɔrɔsi jɛkulu wulila ou bien fɛn wɛrɛ u b'a dɔn u bɛ se ka bɛn u kan kuma mun na ani waati mun na et puis waati ni waati b'a la mun u ka kɛlɛ u b'a bolo caya u bɛ kɛ kuma caman samiyɛ kuma parce que u b'a dɔn terrain pratiquelenba o moyen ba t'an ka sɔrɔsiw bolo o moyen ba tɛ maa minnu nan'u dɛmɛ wa u tɛ siran avion ɲɛ parce que u b'a dɔn dugumakolo ɲigilen hali n'i ko k'i bɛ bombardement kɛ a tɛna tiɲɛniba kɛ parce que a bɛ taa fo dugumakolo jukɔrɔ donc u kɛbɛ ka kɛwale dɔw de ye u yɛrɛ ɲɛma mun u b'a dɔn ka fɔ o waati kɔnɔna na u bɛ se ka action kɛ wa a conséquence n'a fɔra ko sɔrɔsiw ka réaction kɛ u contre la a tɛ caya donc o yɔrɔnin fo yɔrɔnin de ka dɔn o tiɲɛ de ka fɔ maliyɛnw ɲɛna u k'a faamu k'a fɔ an ka finitigiw ani an ka gouvernement ɲɛmɔgɔw ani maa minnu ka baara ye sɔrɔsiya fanfɛla la kunnafoni ɲini ani kɛwale jugu ninnu ka se k'u lakana ka se ka baara joona joona kɛ pour que u tiɲɛni kana kɛ o baara ye o de t'a la ka kɛ ka ɲɛ o baara ye o de tɛ kɛ la n'o bɛ kɛ a ɲɛma ne fɛ fɛn fɛn min kɛla a ma kan ka kɛ n'a bɛ mɔgɔw kɔnɔ ko an ka sɔrɔsiw ta la Kidali ko o bɛ na ni paix ye ko o bɛ na ni nord kɔnɔna na paix ye a bɛɛ nkalon de nkalon fi a tɛ foyi de ɲɛ a la a tɛ foyi fara a kan adamaden n'an dɛmɛ o k'a sɔrɔ i yɛrɛ jɔlen don wa an jɔlen de tɛ ni maliyɛnw b'u bolo di ɲɔgɔn ma ni maliyɛnw m'u jɔ an tɛ se ka bɔ nɔgɔ la. an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka mɔ nɔgɔ la ni tun y'a mɛn ye mama ni tun y'ale kan ye nka sifinnakaw ka denmisɛnnakaw tɔgɔ la a y'a fɔ cogo min na an ka jamana basigi ni lafiya bɛna sira o sira fɛ ala ka jamana in bilo minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a ladɔn k'a fɔ kunu sufɛ ni ka dugu jɛ kunu na wulikajɔ kɛba dɔw de ye wulikajɔ ta folona kari min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o bɛ wele ko folona e ka dɔn olu natɔ la ka bɔ e ka dɔn k'a fɔ Sikaso marabolo kɔnɔ u bɔtɔ la Sikaso ni ka dɔn Bamakɔ Welesebugu yɔrɔw la wulikajɔ kɛba dɔw de ye wulikajɔ ta ni ka taa gɛlɛya ta ka ɲɛ suma a kɛra sababu ye a ko senfɛ ka maaw bolola fɛn caman daraki o ko senfɛ ko kura mobili fila cira ɲɔgɔn na ka se ka maa dɔ ni to a ko senfɛ ka daw jɔngi yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma Siri Kulubali wele bila folona chauffeur dɔ ma n'i y'a sɔrɔ ale tun b'a ko jula o ye Burama Kulubali a ye kuma min fɔ o filɛ. Ne tɔgɔ Burama Kulubali ne ye chauffeur ye folona la. A ye kunnafoni sɔrɔ ko kunungo sɔgɔmada fɛ ko siraban kasara dɔ kɛra folona kari la Sikaso sira la ko kɛra cogo di. Malheureusement siraban kasara dɔ kɛra farakaji senfɛ quoi. Kunu an ka mɔbili dɔw bɔtɔ Sikaso ka na Bamakɔ fan fɛ sufa vers 23h heure comme ça farakaji mɔgɔ dɔw lajɔ. Mɔbili fɔlɔ min sera ka s'u ma ale ma se ka jɔ rapidement comme chauffeur u ye soma turu kɛ chauffeur jɔra brusquement quoi. Kari dɔ min tun b'ale kɔfɛ ka na ale fana dara don ale kɔfɛla la ka ɲɛfɛla mɔgɔ min mɔgɔ kelen sara par gas chauffeur sen kari la bon a nana mɔbili dɔ min tan kɔfɛ ale kɔfɛla bɛɛ tiɲɛna bon sima barakaji ninnu bali k'u ka baara jugu nin kɛ quoi u kɔni donna mɔgɔw fu ye hali banabagatɔ minnu banara y'o bɛɛ fu ye ka taa ni bɛɛ ka wari ye bon avant ça jaw tun ye mɔbili wɛrɛ lajɔ à 15 km yanni ka se Welesebugu la n'i bɔra Buguni fan fɛ u ye tir de sommation min kɛ olu jɔra u y'olu fu ye u taara agent yɛrɛ nana olu nɔfɛ k'u ka taa dugu kɔnɔ ka taa déclaration de fɛnw kɛ Welesebugu gendarmerie la donc olu to yɔrɔ la yen an ka folona kari fila nana tɛmɛ olu la o y'a sɔrɔ u bɛ Welesebugu yɛrɛ la yen o y'a sɔrɔ olu bɛ déclaration na olu m'a dɔn ko bɛ yen ja barakajikɛla ninnu Welesebugu traversé ou u y'a contourné ka taa jɔ à 20 km Welesebugu kana Bamakɔ fan fɛ vers Sinigi bon malheureusement banni kɛra la faramikɛ kelen sara chauffeur sen kari la. Maa minnu ye nin wale in kɛ maa suguya jumɛn de tun don. Bon minnu ye folona mɔgɔ ta nin kɛ bon n tɛ se k'olu identifier kosɛbɛ mais min kɛra avant que o ka kɛ Welesebugu côté dɔ na ka taa Buguni fan fɛ on dirait denmisɛnninw don fila jatigiw don fila bamanankan b'u da bon mɔgɔkɔrɔba kelen jati de b'u la u b'a fɔ min ma ko sergent chef bon mɔgɔ t'u ye k'u lasa parce que u b'a fɔ ko bɛɛ k'i da a bɛ taa kuma u bɛ teriw ni fɛnw kɛ bon mɔgɔw bɛ siran k'u filɛ mais mɔgɔw b'u kumakan de lasa dɔɔni ni fila bamanankan ye dɔw bɛ bamanankan yɛrɛ fɔ jɛlenya la bon o kɔni kɛra mɔbili fɔlɔ min mais an ta ninnu komi mɔbiliw sera ɲɔgɔn ma ka ban banalenw bɛ bɛɛ ja wulila
bon wale mɔgɔ ma se quoi a fɔ k'i bɛ filɛ u ɲɛ ou bien ka wɛrɛw kɛ quoi. A maa nu kun bɛ se maa joli bɔɲɔgɔnko ma anu kun bɛ bolimafɛn sugu jumɛn na. bon minnu fɔlɔ ta kɛra ni témoin min sɔrɔ olu ko k'olu ta kɛra mɔgɔ 6 de y'olu lajɔ maramafɛn cɛjugu b'u bɛɛ bolo mɔgɔ 6 fɔlɔlamɔgɔ ninnu ta kɛra accident min kɛ donc mɔgɔ ma se ka bɛɛ jate tuguni quoi déjà sayaw kɛra nɛgɛw kɛla ka mɔgɔw senw cɛ bon mɔgɔ kɔni ma se k'o faranfasiya mais mɔbili fɔlɔ min ta kɛra y'a kɛ i ka don Welesebugu la mɔgɔ minnu sɔrɔla k'a ɲɛfɔ an ye ko mɔgɔ 6 jate de y'olu lajɔ. o ye bolomafɛn daraki min kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma fɔlɔna kari la a nafolo kasaba bɛ se joli ɲɔgɔnna ma. Wala da kelen t'a la n'i ko nin bɔra i bɛ nkalon tigɛ parce que bɛɛ n'i kun ta don mɔgɔ si tɛ kun ta dɔn o kɔni a bɛɛ fuu ye ka taa n'a ye hali téléphone ɲɛnama bɛ min bolo u taara n'a ye. tuma bɛɛ nin waleya min ka taga ɲɛsin an ka siraba matarafabagaw ma mun de bɛ ka na ni nin waleya y'an ka jamana kɔnɔna na. ni wale in kɔni ko ni fama wulila k'u jɔ u sen kan n'o tɛ nin ko kɛra damatɛmɛ ye hali ni yan tɛ a bɛ kɛ ka taa fo Sikaso dakɔrɔla ninnu na Sikaso sira nin yɛrɛ sanama a sufɛ boli ye farati de parce que waati t'a la tuguni yɔrɔ kelen t'a la a bɛ kɛ Bamakɔ dakɔrɔ yan a bɛ kɛ Welesebugu dakɔrɔ a bɛ taa kɛ Buguni kɛrɛfɛ a bɛ taa kɛ fo Sikaso kɛrɛfɛ bon nin ko nin kɔni ni fama m'u jɔ o jɔyɔrɔ la ko kɛra damatɛmɛ ye parce que a sufɛ bɔji bɛɛ nege bɔ an ka baarakɛlaw la. an ma wele bila jamana lakana tigilamɔgɔw ma wa. an kɔni bɛ wele bila u ma ninnu tɛ ko dogotaw ye bilen o bɛɛ bɛ nin yɛrɛ kalama sa an kɔni t'a dɔn précaution mun b'u bolo ka ɲɛsin a ko ma n'o tɛ nin ko kɔni k'a fɔ ko bɛɛ t'a kalama a bɛɛ b'a kalama sisan hali sini an jɔlen b'a kɔlɔlɔ tɔw la. an balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye Burama Kulubali Siri Kulubali ɲininkali k'a la fɔlɔna chauffeur de don u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ ala ka an ka jamana lakana basigi ni lafiya k'u don an ka jamana kɔnɔ n'o tɛ a kelen bɛ bi ko muso suwa bɛna da fara kura bɛ ka ko ka fara kan ala ka an ka jamana kɔlɔsiba n'an bɔra ye lakanabaliya hukumu kɔnɔna na Mali kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu bɛ na bonikaw fɛ Moti marabolo kɔnɔna na o waleya min kɛra min ye ka dɔn k'a fɔ Moti mara kɔnɔna na min ye ka dɔn k'a fɔ seereya dɔ ye n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka solo ja ale b'a ɲɛfɔ an ye baara in yɛrɛ kɛra cogo jumɛn de la an ka lamɛn. Fala attaque de kun be boni nyata lajɛ attaque ni aywa terrorisme mɔgɔ langolon olu de nana boni voilà kan soroskan mun be Mali soroskan an bi mun wele ko fama donc attaquera aywa attaque on la ni attaque lajɛ aywa Mali sorosu sira ka wure pousser tiɲɛni kɔni kɛra ni attaque lajɛ Mali sorosu ma kelen de banana ka ma wɔrɔ o de bina dɛ o kɔnɔna la jarisu ka côté terrorisme ma caman de bina ma caman de bina terrorisme ka côté la a hakɛ ma fɔ fɔlɔ hali sisan an b'a tɔmɔ ko sisan nka sɔrɔsiw ani terroristes ninnu depuis a bɛ tile fila bɔ a gannen do yen nɔ dɛ n'i y'a taga lajɛ an bɛ dugawu kɛ Mali sɔrɔsiw ye an bɛ dugawu kɛ an ka donsow ye mun ye danna masaw éléments ye n'i y'a taga lajɛ ayiwa terroristes ninnu n'i y'a taga lajɛ u bɔyɔrɔ dɔɔnin do dɛ o bɛ bɔ Sofara mara la terroristes ninnu bɛɛ b'a dɔn donc n'i taara Sofara mara la ko Jɛɲɛri wuro donc dugu dɔ bɛ Jɛɲɛri wuro donc o bɛ ba tigɛ dɔrɔn ka yen kɛ u yɛrɛ ka siège ye u bɛ yen nɔ u ka daga filɛ Sofara mara la o bɛ bɔ yen nɔ ka taa tiɲɛni kɛ an ka pays tɔgɔ yɔrɔ mun ka d'u ye fan o fan yɔrɔ mun ka d'u ye u bɛ taa tiɲɛni kɛ Jɛɲɛri wuro dugu tɔgɔ a bɛ Sofara mara la dans le cercle de Bankas tant que ni duguni nin bɛ yen a tɛna lafiya dɛ an bɛ dugawu kɛ Mali sɔrɔsiw ye u ka dija ka taa ni duguni ni bila en ordre Sofara mara la o bɛ ka mɔgɔ tɔɔrɔ dɛ o bɛ ka mɔgɔ sɛgɛn o bɛ bɔ yen nɔ ka taa tiɲɛni kɛ yɔrɔ mun ka d'u ye tout de bɛ yen o ye sira bɛ minɛ o ye dugu fitini fɛn mun b'a kɛrɛfɛ o y'a bɛɛ wele dɔgɔnɔ dugu la ko Jɛɲɛri wuro an bɛ dugawu kɛ ala ka basigi na tɛ pays dɔgɔ hali sisan sɔrɔsi maa kelen de banana ka 6 de sara. an bɛ dugawu kɛ yarabi ala an ka jamana lakana tigilabaw yarabi ala k'u lakana basigi ni lafiya ka se k'o sabati Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ kununko Mali minisiri ɲɛma n'i y'a sɔrɔ Dr Shokɛl Kokala Mayiga ye kumaw tun cayalen bɛ nin waati na k'a fɔ ko a taara munumunu zalo dɔw kɛ ka taa minisiri ɲɛma dɔw ka t'olu lajɛ n'i y'a sɔrɔ minisiri ɲɛma kɔrɔw ye ani o kɔfɛ kunnafonidilaw yɛrɛ n'i y'a sɔrɔ o ye journalistes ye gɛlɛya min b'olu kan u ka baara kɔnɔna na ka taa se bi yɔrɔ cilenw i ka dɔn olu kow bɛ cogo jumɛn de la Shokɛl Kokala Mayiga ni kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn ye kununko an b'a lɔn k'a fɔ kunnafonidilaw tɔgɔla duba la maa caman yɛrɛ k'a fɔ Shokɛl Kokala Mayiga kununko a ye kuma minnu fɔ Mali taɲɛ siraba bɛɛ lajɛlen yakila da sa a ye nisɔndiya kuma minnu fɔ fasodenw ɲɛkɔrɔ Shokɛl Kokala Mayiga kununko a ye kuma min fɔ kunnafonidilaw tɔgɔla du kɔnɔ o filɛ. N ye visite dama kɛ premier ministre fɛ maliyɛnw do ma faamu ne y'a mɛn ko ne ye visite kɛ premier ministre ninnu ye maliyɛnw do a ma bɛn u ma ne dun b'u ka baara la gouvernement b'u ka baara la fɔlɔ mɔgɔ min kɛra premier ministre ye o ye mɔgɔ min a ye Mali service a kun bila Mali service la o bonya kama ne taara u fo o la a filanan i y'a dɔn mɔgɔ min b'a fɔ k'i bɛ fɛn bɛɛ dɔn o de b'a yira k'i tɛ fɛn dɔn olu ye place in occupé ne ye donc ne taara u bɛɛ fɛ kelen
ka hakilina fuye do yɛrɛ la u ko ne erreur in kɛ k'an to permission la n b'a f'i ye i k'i jija e ka n'o erreur ɲɔgɔn kɛ do yɛrɛ ye conseil d'i ma do yɛrɛ ko ne ma k'ale ma sɔn ne ka baara kɛcogo la sira dɔ fɛ o kɔfɛ ne yɛrɛ bɛ n ka délégation bila ka taa ne n'olu bɛ to an mɔgɔ 2 gundo caman bɛ a b'u fɔ n ye ni ne kun ma tu fɛ n t'u dɔn ne dun bɛ place min na olu ye erreur min kɛ dɔ ye erreur min kɛ ne man k'o erreur kɛ tuguni o parce que ko dɔ bɛ yen mɔgɔw y'a pardonner dɔ ma mɔgɔ t'a pardonner a ma dɛ fo dɔ ko ne ma dɔn ko aw kumana yan aw marchera non vous êtes autour ne k'a ma ko nous on ne tourne pas donc ni y'an kɔnɔ autour la tu ne verras pas ne bɛ taa tout droit donc an b'a dɔn tigitigi ko dɔ bɛ yen maliyɛnw tɛna to an k'a kɛ o donc n'i taara conseil ta prémisse kɔrɔw fɛ je pense que a bɛ dɔ fara ka dɔnniya kan o dɔrɔn de don n'a man di mɔgɔ min ye parce que a tɛ prémisse in fɛ o tɛ ne ka problème ye prémisse ye min kɛ n'a y'a kɛ justice bɛ yen ne tɛ juge ye moi je suis un premier ministre de la transition, je dois le respect à tous ceux qui ont rendu des grands services à l'État. Au droit de l'eau. Donc, on est à Dofé, M5 militants Fagara, M5 militants Binou Sara, le 4 juin, rassemblement qu'on fait, n'est à la Sabalibougou, en train de doigt ou Kaburuka. On co, Ameko Beke pour les rendre justice. Ne ou Lahiduta. Donc, moi, je me suis dit que Yela ka Fendoala, oui, avec trop de Nini, ou bien avec Kandoya, au Ténéga problème. Parce que ni bɛ mɔgɔw ɲɛfɛ kɔni dɔw bɛ sɔrɔ min b'i neni min b'i dɔgɔya min bɛ fɛn bɛɛ k'i la la majorité des Maliens u b'a faamu baara min bɛ kɛ minnu t'a faamu fana ba ɲɛfɔ ye ka tila k'a fɔ ko u ye mɔgɔ min ka so ci aéroport la dɔw y'a fɔ ye ko sariya sira fɛ yamaruya t'u bolo u ka so ninnu jɔ donc ka so ci n ko ni mɔgɔ ye so jɔ dɔw de ye terrain papier d'a ma ni mɔgɔ ye so jɔ dɔw de ye autorisation d'a ma a ka so jɔ dɔw de ye permis d'a ma et pourquoi olu tɛ ɲininkali tigɛ olu fɛ o ye kelen a filanan dɔ ka so bɛ ci dɔ ka so tɛ ci donc maliyɛn qualité 2 de bɛ Mali la an tɛ se ka so ma dɔ ka so bɛ ci terrain bɛ fɛrɛ mɔgɔ wɛrɛ ma n ko pour que a ka ɲɛfɔ bɛɛ k'a dɔn commission nationale d'enquête de bɛ na sigi o commission nationale d'enquête mɔgɔ minnu so cira u ka représentant de bɛ sɔrɔ a la gouvernement ka représentant bɛ sɔrɔ a la diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu y'u da don kuma in la u ka représentant bɛ sɔrɔ a la n'o jɛkulu sigira an bɛ waati d'a ma a ka hakili jagabɔ kɛ a ka conclusion proposée gouvernement ye a se ka to ta a nanina ko président de la transition le colonel Goïta a b'a fɛ ne yɛrɛ b'a fɛ an bɛ dugawu kɛ maliyɛnw bɛ ka dugawu kɛ transition a bɛ ban don min na maliyɛnw bɛ k'a fɔ ko transition ye tiɲɛ yɛrɛ la a ye baara kɛ a ma mɔgɔ tɔɲɔ n'a ye baara kɛ ni ŋaniya ɲuman ye n b'a dɔn tigitigi Mali kura an t'a fɔ k'an de bɛna dilan mais a fondation kɔni bɛ sigi transition la mɔgɔ minnu bɛna an kɔfɛ olu b'a dilan ka taa ɲɛ Banjugu Dante ale ye journaliste ka ɲɛmɔgɔ ye a ko ne ma ko journaliste dɔ bɛ minɛ ka don kaso la k'olu tɛ sɔn ma n ko a ma ko o kɔni ye tiɲɛ ye journaliste tɛ minɛ ka don kaso la mais fo an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye fana mɔgɔ caman bɛ yen u bɛ journaliste tɔgɔ de ta u bɛ taa réseau kan u bɛ taa radio kan u bɛ nɛnɛni kɛ u bɛ mɔgɔw dɔgɔya o tɛ journaliste ye u bɛ mɔgɔ ba dɔ ta k'a buruja dɔrɔn k'a traîner dans la boue ka tɔgɔ tiɲɛ dans les grains dans les rues o fana ça c'est pas du journalisme olu de bɛ journaliste tɔgɔ tiɲɛ waati dɔ kɛra ye si c'est pas à cause de la presse ne kun tɛ se ka kuma yɔrɔ si ne kun tɛ se ka salle de réunion sɔrɔ mais journaux privés ni radio privés de bɛ kuma di ne ma o de y'a kɛ dɔɔni fa sera yɔrɔ dɔ la ne kɛra comme maliyɛnw bɛɛ donc moi je serais très mal fondé en tout cas tant que moi je dirige le gouvernement ka bin journaliste kan parce que le journaliste c'est son travail gouvernement d'ailleurs ni fɛn min man ɲi a y'a fɔ an k'a dɔn parce que ne yɛrɛ y'a bila réseau kan mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye jateminɛ kɛ fɛn dɔ ma i k'a sɛbɛn i k'a ci ma réseau kan ne b'a di n ka conseillers ma k'a fɔ ye an ka mun de kɛ pour que min man di jamanadenw a ka se ka latilen k'a fɔ journaliste en tout cas nous maliyɛnw o mali an tɛ maliyɛn bɔ maliyɛnw la min bɛ to ka kɛ Mali la kɔrɔlen ni fanga binna dɔrɔn mɔgɔ min bɛ fanga kɔrɔ la u b'u bila kɛrɛfɛ u da bɛ bɔ fɛn bɛɛ la an t'o kɛ ne ye IBK ka parti ne y'a ɲɛmɔgɔw rencontré y'o f'u ye les partis de l'ex-majorité ne y'u bɛɛ rencontré o tɛ kɛ mɔgɔ si la ko parce que e fanga kɔrɔ mɔgɔ e tɛ da don kuma la o tɛ kɛ o bɛɛ b'i da don kumaw la ni min bɔra la o bɛ kɛ maliyɛnw bɛɛ ta ye. An baloran k'a fɔ nin tun ye Mali ministre ɲɛma Dr Shokal ko kala Mayiga kunungo ani kunnafonidaw ka lajɛrɛ kɛnɛ k'a da sira kuma minnu ma o tun ye nin ye maa caman yɛrɛ k'a fɔ tiɲɛ ni Ala ka kan nin b'a yɛrɛ k'a fɔ Mali kɔnɔna na kuma min fɔlen filɛ n'a kɛra kuma ye min bɛ waleya ni ye Mali ta yen sira de maa caman ka fɔ la a kana kɛ foyi tɛ a ka waleya a fɔra cogo min na n'a ma ɲɛ ka fɛ ye mara ɲɛma ye k'e tɛ se ka t'i ka baraden dɔw lajɛ o b'a yira k'a fɔ k'e diminen don olu kɔrɔ o ye dimilabɔ ye o tɛ ɲɛma kɛcogo ye wa a y'a fɔ cogo min na ɲɛmaya kɔnɔna na ni fɛn o fɛn bɛ yen n'o ni fɔli ka kɛ olu ye a ka fɔ de foyi tɛ fɔ karisa ma walima foyi tɛ fɔ nin ma
o de bi kɛ so ye ni ka jamana kɔni k'a bila a tigi yɛrɛ t'a ka fili dɔn kuma caman maaw bɛ kuma k'a fɔ ko karisa bɛ na walima tɛ na e ka dɔn o de bi kɛ so bɛ a fɛn fɛn bɛ fɔ bi a bɛɛ bi mɛn min ka kɛ min kana kɛ n'olu sabatira jamana kɔnɔ na ɲɛmaa b'a dɔn tiɲɛ la ka ko maaw bɛ dege u la ale bolo a ko a kɛlen bɛ ka sira dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ni nisɔndiyakoba ye an bɛ fɛn min fɔ kuma minnu fɔlen fila fɛ Mali ɲɛta min bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye kuma ye ni bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ n'o ye ko baara bɛna sabati ala k'o sira tigɛlen jɛlen ka se k'o bila ka Mali ka basigi ni lafiya ka se k'o k'a sababu ye n'an bɔra yen an balala k'a fɔ Wasolo marabolo ka dugu fila bɛɛ ɲɔgɔn na n'i y'a sɔrɔ dɔ ye Gusara ni Sirajuba ye a ko kɔni gɛlɛyalen bɛ kosɛbɛ Sirajubakaw fɛ olu ka fara ɲɔgɔn kolo an balala k'a fɔ kuma lasera ye Benjamin Siribe ale ye ɲɛfɔli kɛ ko yɛrɛ kɛra cogo jumɛn de la an k'a lamɛn. Bon kɛlɛ in bɛ yɔrɔ min na kɛlɛ in bɛ yɔrɔ dɔ de nɔfɛ an b'a yɔrɔ wele ko Jana Farani Jana Farani kɔba dɔ de don kɔ ni a ɲɛ kelen a côté gauche o ye komisanakaw bɛ da ye ɲa côté droite Sirajubakaw bɛ da ye o de y'an dancɛ ye mais o ko ko bɔ o dancɛ de tɛmɛ ka taa Sirajubakaw kama o ka côté la sigikafɛn bɛɛ ɲini n'o fɛ k'a dɛsɛ o ma sɔn mais toujours an b'o minɛ an balimaw de an tɛ kɛlɛ fɛ an bɛ min ɲini o fɛ o ye sigikafɔ ye an bɛ min ɲini jamana ɲɛmɔgɔ fɛnɛ fɛ o ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ kɛlɛ in kɛ ban pour que bɛɛ k'i sen sɔrɔ jamana talan tɛ kɛlɛ ye an ka laɲini min ye san o ye kɛlɛ in kɛ ban tiɲɛni mun kɛra la côté fila min fɛ an bɛ balimaw de ye an b'a ala deli mun fatura ala ka hinɛ o la ala ka yafa ko ma mun banana ala ka nɔgɔya ko ye ala ka lafiya o lafiya an bɛ min fɔ ɲɛna ka bolo lase an ka ɲɛmɔgɔw ma ɲɛmɔgɔ min bɛ terrain kan ye gɛlɛnin kɔrɔ yan foyi la o bɛ mɔgɔ bila ka taa lajɛ Bamakɔ ko mɔgɔw lawuli ka taa yɔrɔ lajɛ pour que ka sigi ka fɔ kɛ bɛɲa ɲina ye autorité bɛɲa ɲina kɛlɛ nin kɛ ban an k'an sen sɔrɔ an tɛ kɛlɛ fɛ kɛlɛ man ɲi balimaw ni ɲɔgɔn cɛ jamana ni besoin tɛ kɛlɛ la bi jamana min mago bɛ fɛn min na sa o bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma an mago bɛ bolo di ɲɔgɔn ma la su ni tile. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Benjamin Siribe kan ye a y'a fɔ cogo min na jamana in basigi ni lafiya o bɛna sira o sira fɛ yarabi ala k'a bila bɛnɲɔgɔnya minɛ kɔnɔna na n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ bi maliden fanba bɛ k'i yɛrɛ ɲininka gɛlɛya bɛ nin ka n'an ka jamana bila bɛɛ lajɛlen bɛ nin kana wulu ko sara la k'o ko to sen na sojɔ siman o kun kɔni gɛlɛyalen bɛ kosɛbɛ nka jamana maa ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ ni ala sɔnna ma kunun ko ntɛnɛn kabini o la ko siman kɔni ka sɔngɔ sɔnnɔgɔya donna na 19,000 o ye Mali ta ye min bɛ bɔ jamana wɛrɛ fɛ ka na e ka dɔn k'o kana tɛmɛ 20,000 kan ministre min bɛ n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ a ko in ɲɛnabɔli ma ale n'i ka dɔn k'a fɔ siman baarakɛlaw yɛrɛ e ka dɔn dɔɔni sanda ni magasantigiw bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn ye u ye kuma minnu fɔ kɛnɛ ka seereya la u filɛ. ɲɔgɔnya min kɛra ministre fɛ Simon ko la Simon bɛ di 10,900 à partir de lundi Simon minnu bɛ bɔ kɔfɛ an bɛ se k'o di 100,000 ɲɔgɔnya min kɛra an bɛ nɔ de kan. réunion kɔfɛ ni ministre ye usine-tigiw ye engagement ta k'a fɔ siman prix u bɛ nɔgɔya k'a la de telle sorte que siman bɛ se ka di nɔgɔya la cogo min na sugu kɔnɔ grossistes minnu fana bɛ tali kɛ usine na u fana ye engagement kɛ k'a fɔ n'ala sɔnna ma an minnu ye magasin tigiw ye u bɛna siman di an ma da la sɔngɔ la sɔngɔ min bɛ se k'an permis k'a feere sugu kɔnɔ 95,000 francs donc Mali siman n'a bɛ dilan Mali kɔnɔ yan a ɲininen don a bɛɛ ka feere 95,000 francs na k'a daminɛ lundi la bon fɛn min ye importation ye o kɔni bɛ se ka feere 100,000 francs mais laɲini kɔnɔna na a ko prix fana bɛna jigin ka se 95,000 francs ma dɔgɔkun kelen ɲɔgɔnna kɔnɔna na donc an b'a ɲini an baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fɛ kɛnkɛrɛtigi bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'i hakili to nin kuma in na gouvernement ka laɲini de don siman sɔngɔ bɛ se ka jigin sugu kɔnɔ cogo min na. an bɛ dugawu de kɛ nɔgɔya min kuma bɛ ka fɔ a la ala k'a bila sababa minɛ kɔnɔ na a kana kɛ fɔndɔla ye ten kuma caman birow kɔnɔ na fɛn caman bɛ u b'a sɔngɔ nɔgɔya k'a sɔrɔ n'i taara kɛnɛ kan min bɛ ka fɔ ani min bɛ ka kɛ u cɛ ka jan ɲɔgɔn na ala kana kɛ ten n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ senu o ye lakɔlidenw n'i y'a sɔrɔ n'o ye sanfɛ kalanso olu ka ɲɛmaayaso dɔ bɛ yen min bɛ n'a ka baara ɲɛsin olu ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma olu kɔni i ka dɔn k'a fɔ senu kɔnɔna na min ye ka dɔn k'a fɔ kalanden minnu bɛ yen u tun bɛ 1,500 de sara o ye fɛɛrɛ ye ka se ka don i ka dɔn k'a fɔ u yɛrɛ ka ko caman da fɛ o 1,500 k'a bɔra 1,500 la k'a kɛ 1,000 ye o kɛra fara ɲɔgɔn dɔ ye u ka maa ɲɛmaaw ni kunnafonilaw ni ɲɔgɔn cɛ a kumatigi tun ye maa min n'i y'a sɔrɔ o y'a ɲɛmaa ye colonel major Ousmane Dambele ale b'a ɲɛfɔ an ye ko in kun ye mun ye an ka lamɛn. kabini san 2008 Mali ekɔlidenw u bɛ musakanin bɔ n'a bɛ f'o ma ko contribution aux œuvres universitaires o musakanin de b'a to anw minnu ye senu ye an bɛ se ka fɛn dɔw ta ka ɲɛsin u ma walasa u bɛ lafiya u ka kalan kɔnɔna la o musakanin minnu ni ekɔliden bɛɛ kelen kelen b'a bɔ o de b'a to ekɔlidenw so bɛ se ka d'u ma nɔgɔya la
so bɛ se ka d'u ma nɔgɔya la i n'a fɔ kabala so sara ye 600 de kalo la yɔrɔ tɔw yɛrɛ la 200 don kalo la walima 300 an bɛ ekɔlidenw ta k'u don bisiw kɔnɔ ka bɔ Bamako ka na yan o tɛ tɛmɛ dɔrɔmɛ 7 kan Mali ekɔliden bibi in na n'i banara senu ka furakɛli yɔrɔw bɛ yen i bɛ taa yen i bɛ lajɛ fu fura bɛ d'i ma fu wa ni furaw kan ka k'i la fɛnɛ n'a kan ka k'i la i n'a fɔ pikiru bien k'i la da ka fɛnw kɛ o fana bɛ k'i ye fu bon o baaraw n'a ɲɔgɔnnaw o tɛ ɲɛ musaka kɔ jamana bɛ dɔ di maa bɛ fɔ baara bɛ ka kɛ minnu ye n'o ye ekɔlidenw ye olu fana bɛ fitinin di u bɛ min di a tɛ kɛ i n'a fɔ u b'a bɔ mɛ u bɛ dɔɔnin di k'a dafa walasa u ka se ka bila condition na min b'u dɛmɛ kosɛbɛ san tɛmɛnenw la a fɔra u tun bɛ 1500 de sara san kɔnɔ mais conseil d'administration ka lajɛba laban na sɛbɛnfura taara k'a fɔ ko ka wari in kɛ 1000 san kɔnɔ 1000 donc ekɔliden fɛn fɛn bɛ Mali la n'u bɛ kalan kɛ yan san kɔnɔ u bɛ 1000 sara siɲɛ 1 o de b'a to n'u mago kɛra senu ka fɛn o fɛn na u b'o sɔrɔ nɔgɔya la u b'o sɔrɔ fu la ni o 1000 in n'o de sarala senu ka sɛbɛnfura bɛ d'i ma n'a fɔra o ma ko carte senu donc n'o carte senu b'i bolo ni i nana senu na n'i y'o yira ni mago bɛ walasa ka i ka se ka don bisiw de kɔnɔ bisi sɛbɛnfura bɛ ta ka d'i ma n'i kan ka so fana sɔrɔ so bɛ d'i ma n'i mago bɛ furakɛli ko la n'i y'o yira i bɛ furakɛ donc o kibaruya de tun b'an bolo sɔgɔmada in na n'an b'o da aw tulo kan k'a da bɛɛ tulo kan walasa hakilina min taara anw ɲɛna o fana hakilina ye min bɛna dɔ fara tuguni ekɔlidenw ka nɔgɔya kan. An b'a dɔn k'a fɔ ni tun ye colonel major Ousmane Dambele u y'a fɔ cogo min na kalan ɲɛta sira min bɛ n'i y'a sɔrɔ o b'a kunna yarabi ala k'a bila o minɛn kɔnɔ n'an bɔra ye an b'a dɔn k'a fɔ bi sɛnɛkɛlaw tɔgɔla kuma cayalen bɛ kosɛbɛ sisan ko bi Baginda marabolo kɔnɔ na lajɛra min kɛra dɔ fɔlɔ tɛmɛnen na n'i y'a sɔrɔ o kɛra sibiri don o b'u sɔn dɛ u y'a yira k'a fɔ u tɛna sɔn cogo si kelen na ɲɛma min bɛ yen ko a tigɛ k'olu hakili ye wa ko kɔni e ka dɔn u bɛ bila siratigɛ jelen kelen minɛ kan a kɛnɛ kan min ye cikɛlaw bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan kulu o lafasali tɔn n'i y'a sɔrɔ ɲɛma dɔ ye min ye ka dɔn k'a fɔ Bɔkari Mamutu Taraweleni bɛɛ lajɛlen k'ale ma ko Sɔbu Bɔkari ale tun bɛ kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ o filɛ. An y'a mɛn ko OPIB kɔnɔ yan nɔ ko chambre mɔgɔw wulilen bɛ k'u jɔ ko syndicat wulila k'a ka baara kɛ ko fɛn ma fɔ olu ye ko si kun t'olu la Bagineda yan u ni syndicat ti ɲɔgɔn ka saraka dɛ a y'a mɛn ko Mali école y'u ka grève kɛ salon article 39 olu ma taa u sara chambre la dɛ chambre sigilen don jamana fɛ pour que k'u ka fɛnw latɛmɛ o ma furubolomaya sira kan syndicat sigilen don ka jamanadenw lapasa u ka hakɛ kan baarada bɛɛ o dɔrɔnlen don bɛɛ ani chambre ti ɲɔgɔn ka sira kan n'an bɔra chambre la an bɛ taa dugutigiw la dugutigi minnu ko k'a ma bɛn u fɛ n'i y'a mɛn ko i ye dugutigi ye maa b'i kɔ dugu de la dugutigi minnu ko k'a ma bɛn u fɛ u ka mɔgɔw y'u kɛɲɛ ka na kɛnɛ in kan yan nɔ n'a y'a sɔrɔ OPIB directeur de b'u balo u jɔda tɛ nin ko in na cɛ o cɛ n'i y'i jɔ nin ko ɲɛ jiw ye bɛ taa ni dugutigi o dugutigi a ma fɔ Baginda n'a y'a jɔ syndicat ni jama ɲɛ jiw ye bɛ taa ni i ka dugudenw b'anw sɔrɔ yan syndicat sigilen don cikɛlaw kama ni dugutigi ko k'ale sigikun tɛ sɛnɛkɛlaw ko ye i ko dugutigiya la an b'o fɔ k'o jɛya ye a tɛ ka anw ka baara bali ni OPIB directeur de dɛlɛma a bɛ misiw faa k'u invité o n'a ka comité partenaire u k'a dɔn k'a fɔ syndicat nana waati yɛlɛma kuma sera syndicat b'a ka baara kɛ dugutigi o dugutigi n'i y'u bila o kɛnɛ kan i bɛ malo jamana in kan yan parce que ka maa marata ye sɛnɛkɛlaw de ye. An b'a dɔn k'a fɔ ni tun ye syndicat ɲɛma kan ye n'i y'a sɔrɔ ye Sɔgu Bakari ni tun y'ale kan ye kɛnɛ in kan min ye ka dɔn k'a fɔ muso laka dɔw ka taa se min ye kulu yɛrɛ n'i y'a sɔrɔ ye yuruguyurugu ni dunkojuguya kɛlɛli ye o ɲɛma minnu bɛ Baginda olu b'u hakili d'an ma an ka dɔw ka sira lamɛn. Ne tɔgɔ Kura Sisoko ne ye association conscience citoyenne présidente ye ne bɛ yan nɔ bi association tɔgɔ de la a bɛ na semaine 2 bɔ dɔɔni an tun ye bɔli dɔw kɛ bɔli in kɛra mun kama o ye Bagineda canal jiko ye ji tun tigɛra Baginedakaw la yan nɔ an ye tɔgɔma boloda tɔgɔma min kɔnɔna na ministre ka cikan nana mɔgɔw taara ministre lamɛn a kɔni ye layidu di ko ji bɛ na effectivement ji nana nka anw ka jate la an tɛ se ka dan o yɔrɔ dɔrɔn na parce que san o san de ye nin ye ɲinan ta de mɛnna sinon san o san ni degun bɛ Baginedakaw kan donc an ka laɲini ye min ye sisan solution ka kɛ walasa n'a ko wɛrɛ ɲɔgɔn wɛrɛ kɛra fɛɛrɛ mun bɛ tigɛ pour que n'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛra mɔgɔw bɛ se k'u jigi da fɛɛrɛ mun kan hali ni foragew de bɛ se ka se dugu ninnu bɛɛ kelen kelenna kɔnɔna na mɔgɔw bɛ se k'u jigi da forage ninnu kan gɛlɛya min donna badingɛ kɔnɔ ɲina bɛɛ b'a kalama ni dɛmɛ min bɛ se ka kɛ an b'an ka cikan bila k'a se jamana ɲɛmɔgɔw ma k'a se Asimi ma k'a se Shogɛl ma dɛmɛ o dɛmɛ n'u bɛ se k'a don badingɛ kɔnɔ mɔgɔw ye u k'a kɛ n'o tɛ tɔɔrɔ bɛ yan ɲina dɛ. Madame Kale Umu Keita ne ye 13 années de kɛ CMDT la ka 13 années kɛ BDM na
ka sɔrɔ kana sɛnɛ kɛ donc ne bɛ sɛnɛkɛlaw ka lahala dɔn ne bɛ gouvernement ka lahala dɔn n y'a fila bɛɛ kɛ n ji tigɛ sɛnɛkɛlaw la sɛnɛkɛlaw ka hakɛ ma la kɔlɔsi parce que hali n'i ma ɲa k'i bɛ travaux kɛ k'i bɛ ji tigɛ u la i b'u hakilina ɲini bon u bɛ se ka min kɛ ka balo mais ka ji tigɛ u la balo t'u bolo foyi t'u bolo u dun bɛ balo ni nakɔ ni fɛnw de ye a gɛlɛya t'o ye Bamakɔ a tamati kuru kelen bɛ ka feere dɔrɔmɛ 20 n ko sɛnɛkɛbaliya de don u bɛ kule la télé la n ko sɛnɛkɛbaliya de don aw tɛ ko ju lagɛ fɔ aw bɛ taa ko sanfɛla ta u bɛ ɲa ni faamaw ma tile ala b'u latile u bɛ kule min na Bamakɔ gɛlɛya u bɛ gɛlɛya ju dɔn u ka tilemaliya de nana bɛ ni gɛlɛya ye an kɔni bɛ min fɔ u ka hakili sɔrɔ ka hinɛ fantanw na mun de la nin gɛlɛya ninnu bɛ ka kɛ bi ka ɲɛsin cikɛlaw ma hinɛ baliya Mali faamaw tɛ hinɛ fantanw na silamɛya bɛ fɔ Mali kɔnɔ mais faamaw tɛ hinɛ fantanw na n'i y'a ye ne yɛrɛ ye n da don syndicat ko la ne ɲɛ b'a la ji tigɛlen bɛ u sigilen bɛ u tɛ foyi la ne ko ninnu bɛna balo cogo di e ye min ye directeur ye e de ka kan k'u ka laɲini dɔn e dalen bɛ climatiseur kɔrɔ i sigilen bɛ climatiseur kɔrɔ i ka bureau kɔnɔ i b'a kɔnɔ i ka so kɔnɔ i b'a kɔnɔ mobili kɔnɔ mais a dɔn k'a fɔ dɔw bɛ tile la ala ye danni kama kɛɲɛni kɛ mais n'a ye e bila ɲɛfɛ k'i kɔfilɛ de i bilara ɲɛfɛ o de kama ne bɛ wele min kɔni s'u ma u k'u kɔfilɛ ka hinɛ fantanw na tant que u ma hinɛ fantanw na Mali tɛ bɔ ta ne tɔgɔ ko Fuseni Dunbiya ka bɔ Baginda kan kɔnɔ an ka fara ɲɔgɔn kan kun foyi t'a la gɛlɛya min bɛ Baginda kan ka walasa k'u bɔ sɛnɛkɛlaw kan n'o y'an ka jiko an'an ka engrais ko problème an'an ka redevance office du périmètre irrigué de Baginda a bɛ ka gɛlɛya min siri an ka mɔgɔw la ni ji tigɛ bon vraiment o de kɛra kɔlɔlɔ ye an ka dugu ninnu bɛɛ kɔnɔna na ka tila ka jiw ja dugu dɔw bɛ yen nɔ barokɛɲɛ kelen 200 n bɛ misali di kɔbala kura ma depuis balanji jara kalo 8 filɛ nin ji tɛ sɔrɔ bilen ka min bilen kuma tɛ nakɔ ko ma an b'a turu da an ka ɲɛmɔgɔ fɔlɔfɔlɔ kun n'o ye an ka sɛnɛkɛ Baginda office ɲɛmɔgɔ n'o ye directeur ba yɛrɛ ale tɔgɔ ko Mamadu Togola mairie de kan k'i janto a ka dugudenw na e tɛ foyi fɔ mɔgɔ si tɛ mankan mɛn o kɔrɔ k'a fɔ ko e de don sariya dun b'e bolo minnu bɛ k'a kow kana i ka u ta k'u lase fanga ma k'u kiri walasa u ka i ka dugudenw ka hakɛ d'u ma an ye maire dɔw ye minnu y'o kɛ e tɛ ka fɛn fɔ e n'i ka maire conseil kɛlen k'u sigi k'u mantu fɛn o fɛn n'a bɛna jamana kɔnɔ maire de kan ka a ka commune-denw ka hakɛ ɲini k'o d'u ma mais olu kɛlen k'u sigi k'u ta kɛ dugukolo morcellé dugukolo feere ŋanamu ani dunko juguya sugu bɛɛ lajɛlen bɛ Baginda kɔnɔ o de kama n y'u wele an bɛ tribunal la ale bilalen don bi fɔlɔ ale bɛ liberté provisoire la a ye 1,300,000 a bɛ liberté provisoire la kiiri bɛna kɛ don n'a nataw la mais dɔw bɛ yen olu bɛ kasoba la halisa olu san 1 ni kalo 8 filɛ nin olu bɛ yen an ka maire de y'an don dingɛ kɔnɔ wa an ti jɛn n'a ye an baladan k'a fɔ ni tun ye maa dɔw kan ye seereya la kuma kolomɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye an ka jamana basigi ni lafiya bɛna sira o sira fɛ ala k'an ka jamana bila o sira kan n'an bɔra yen kalanko bunakun kan san o san n'i y'a jateminɛ an ka ɲɔgɔndan min bɛ kɛ n'o ye DF ye n'a bi kɛ a bi kɛ kun min kama n'i y'a sɔrɔ fɛn minnu b'a kɔnɔ n'o ye kalansew ye fɔcogo la n'olu ye sijɛw ye o sijɛw k'olu bɛ tila ka ye k'a sɔrɔ baara yɛrɛ ma kɛ minisiri min bɛ kalanko kunna bi na n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ sirbilakaw furumuso Dede Usman ale ko k'u kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ o ko kama minisiri ye kuma min fɔ o filɛ min na ni hakilina ye san o san ni examenw bɛ kɛ ministère de l'éducation ani mɔgɔ n'o ye ministère ka partenaire école karamɔgɔw écoleden somɔgɔw écoledenw nin ko in min bɛ sen na a kelen bɛ tɔɔrɔya ma ka se bɛɛ ma o tɔɔrɔ ye mun ye ni examen min na kɛ ni examen sujet ni a ma sujet wɛrɛw ma dilan kɛrɛfɛ min tɛ sujet yɛrɛ ye sujet bɛ tunu a bɛ kɛ tiga ye k'a yɛrɛ kɛ yɔrɔw ɲɛfɛ yanni mɔgɔw kana examen kɛ yɔrɔ yɛrɛ la i b'a sɔrɔ sujet bɛ bɛɛ bolo a bɛ fɔ o ma ko fuite filanan ye min ni examen bɛ kɛ examen a ka k'a kɛcogo la o de da ka di bɛɛ la e min ye école karamɔgɔ ye i ye écoleden kalan n'a a ye examen kɛ ka note ɲuman min sɔrɔ o ye ka kunnawolo écoleden min bɛ k'a kɛ n'i ye examen kɛ ni seko ni damayira n'i ka kalan min b'i kunna i y'o de kɛ ka i ka examen sɔrɔ i ka diplôme o fana y'i ka kunnawolo ye an baladan k'a fɔ ni tun ye minisiri kan a y'a fɔ cogo min na ala ka a sɛgɛsɛgɛli min bɛ sen na ala k'a bila sababa minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen ADP Maliba kɔnɔna bi sango ni marayɔrɔ duruna lajɛ communiqué kɔnɔna ɲɔgɔn sama dɔ bɛ yen yaasa k'o bala ile pratique d'a ma ADP ka secrétaire min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye Segali n'i y'a sɔrɔ min bɛ Konowari kɔnɔna n'o ye Alassane ye ale bɛ da don a ko la ko in ye sababu jumɛn de ye an k'a lamɛn Aliou y'a yir'u la depuis fɔɲɔgɔn kɔ in na ko k'a ko gérer ni sariya ka sira ye parti texte ye min fɔ donc ka Aliou tɔgɔ ta ka taa yira ko Aliou tɔgɔ de bɛ nin na o ye nkalon kuma de ye parce que a ko fɔɲɔgɔnkaw kɛtuma Aliou tun t'a kalama a kuma fɔra Aliou ye don min u y'a ɲini ka Cheikh Oumar destituer o don de o y'a sɔrɔ Aliou yɛrɛ bɛ Burakebugu a ka gazi bɔyɔrɔ la
Donc a welela yende ka foye a y'a fouye ko a be baara dɔ la tanta bolo sisan appelu cayara ka téléphone na. Quand il est rentré il a appelé le Ségal du parti a y'a fouye ko aw be ko ko kɛ ni fɔɲɔgɔn ko be section min na a y'a lajɛ aw ka parti sariyaw lajɛ aw ka gérer ni o ye mɔgɔ min y'o kuma fɔ ni e taar'o tɔgɔ ta k'o bila journal la k'a yira k'o de bolo be kɔfɛ k'a ɲini ka parti tɔnden dɔ a yɛrɛ ye mɔgɔ min kɛ fɛn bɛɛ ye parti kɔnɔ o journaliste in be est ce que a b'a ka baara dɔn est ce que a be kuma min fɔra a b'a kalama ou bien mɔgɔ dɔ de b'a kɔfɛ k'a pousser wa ni mɔgɔ min b'a kɔfɛ a tigi k'a dɔn est voué à l'échec parce que président Aliou ni Ala de be ɲɔgɔn fɛ président Aliou bolo be Ala de bolo n'a be ko min kɛ a b'a kɛ Ala de kama n'a be ko min kɛ a b'a kɛ Ala sira de la janfanti tɛ mɔgɔ tɛ mɔgɔ min be don manamana ko la mɔgɔ tɛ min be sariya sɔsɔ ninnu bɛɛ y'a ka denmisɛnninw de ni fɔɲɔgɔnkɔ be yɔrɔ min kuma de be kɛ ka bɛn et puis faut pas que u k'a jateminɛ comme déstabilisation dɔ de be parti kɔnɔ il y a aucun problème au sein de l'ADP Mali et baara be ka fɛ fan bɛɛ fɛ il y a des adhésions de tous les côtés an baladan k'a fɔ Alassane Ba ni tun y'ale ka o y'a fɔ cogo min na fɛn fɛn bɛɲɔgɔnya ye o be sabati ko ko kɔnɔna na ni kana basigi an ka jamana kɔnɔna na Ala k'o hakililaw ni k'o sabati Siri Kulubali ma ye kɛnɛ ka bi k'a ka to yen n'aw fɛ an ma se ka taa jamana kɔkan na bi kunnafoniw fara ɲɔgɔn kan Mohamed Samake Siri Kulubali Julajɛ Jakite ka fara Umu Dambele Fatumata Mayiga kunnafoni dira ma Abdulaye Kpali fɛ aw ni caga kulomajɔ la ka to bɛ nin kan a k'an bɛn sini nin kɛnɛ kelen kan